Foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don an na nin sangada in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye sibiri ye avril kalo tile 4 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an bɛ taa Kidali marabolo ale kɔnɔna na. Kidali marabolo ɲɛma ni o ye Général de division Elhaji Gamu kunun sɔgɔma ni o bɛnna avril kalo tile 3 ma san 2026 ale ye denbaya caman kɔni bisimila Kidali marabolo kɔnɔna na. Denbaya caman minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw olu ka bingani ani kulu marifatigi minnu bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ni u bɛ wele ko FLA olu ka bingani wale sababu ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la min na u bisimilayala fɛn min ye Kidali marabolo ɲɛma fɛ Général de division Elhaji Gamu bisimilayaliw tɛmɛnen kɔfɛ a ye balo ta k'a di nin maa kofɔlen ninnu ma a y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔni hakili bɛ a den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na wa jamana marabaw u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛn min ye an ka jamana o bɛ se ka basigi cogoya min na. Halisa an bɛ to Kidali marabolo ale kɔnɔna na. Kidali marabolo dugu caman kɔni tun bɛ yen mun na fɛn min ye bamaci wale tigilamakulu minnu ni a bɛ wele ko FLA u tun kɛlen don ka mugujugu kɔni don an ka finitigilakaw ale ni an ka jamanaden gansanw kɔni tɛmɛsira la min senfɛ u bɛ se ka dankari kɛ an ka jamana finitigilakaw olu la cogo min na nka ala ni an ka finitigilakaw ka ɲamajɔli sababu u sera ka nin mugujugu fɛrɛnta ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ u tɛmɛsira la an bɛ waati min na ko sisan an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔba dɔ sabati Kidali marabolo kɔnɔna na yaasa fɛn min ye kulu marifatigi ka fara jatigɛ wale tigilama minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na u bɛ se ka dankari kɛ u bɛɛ lajɛlen na cogoya min na. Bamako faba ale kɔnɔna na an bɛ waati min na ko sisan ka fara kurantigɛ kan fɛn min ye jiko gɛlɛya kɔni bɛ Bamako sigida dɔw olu kan min na nin sigidalamaw kɔni b'a la ka wele bila an ka jamana marabaw ma u ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ jiko gɛlɛya mun ni a b'u ka nin wagati in kɔnɔna na min senfɛ cakɛso mun ka baara ɲɛsin bɛ jiko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye SOMAGEP ye olu kɔni ye citerne fa ji la yaasa ka taa o di nin sigidalama dɔw kɔni ma o sigida dɔw bɛ tali kɛ ATT-bugu tabakɔrɔ Jelibugu ale ni Malekura tabakɔrɔ u kɔni ye ji ta fɛn min ye mɔbili mun ni a bɛ wele ko citerne ka taa di nin sigidalama ninnu ma yaasa dɔɔni bɛ se ka bɔ u ka jiko gɛlɛya o la cogoya mun na. Cakɛso mun ka baara ɲɛsin bɛ jiko koɲɛw ɲɛnabɔli ma SOMAGEP SA u ye kunnafoniya di kɛ kunungo avril kalo tile 3 san 2026 ko Bamako sigida caman kɔni bɛ gɛlɛya bɛna don olu ka jiko la ka sababuya kɛ fɛn min ye tuyau mun ni ji kan ka tɛmɛ a fɛ walasa sigidalamaw kɔni bɛ ji sɔrɔ ko kɔni tuyau kɔni dɔw cɛnlen don an bɛ wagati min na ko sisan o de hukumu kɔnɔna na u ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko Bamako sigida dɔw bɛ gɛlɛya bɛna don olu ka jiko la o sigida dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Banangabugu Yirimajɔ Zɛrini Yɔrɔjanbugu fo ka taa se Cɛkɛna ma ale ni Mutugula ka fara Jalakɔrɔbugu kan u y'a jira k'a fɔ ko nin sigida maaw kɔni bɛna gɛlɛya sɔrɔ jiko la nin wagati damadɔ ninnu kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa caman kɔni b'a la k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin nɛgɛjuru siraso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o dɔ bɛ tali kɛ Orange Malitel ka taga se Telecel ma kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu na maa caman de b'a la ka bɔ bɔlɔlɔsira sanfɛ ani sira wɛrɛw k'u ka dusumakasi n'u ka nisɔngoya jira ni nɛgɛjuru siraso ninnu na u y'a jira k'a fɔ ko n'i ye crédit kɔni ta ni nɛgɛjuru sira ninnu fɛ fɛn min ye wagati dɔ de bɛ d'i ma yaasa i se ka se k'i ka crédit jeni k'a ban n'o tɛ nɛgɛjuru sira ninnu kɔni b'i ka crédit kofɔlen kɔni tigɛ o ka fara o kan u y'a jira k'a fɔ ko forfait kɔni da ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababuya kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali sigiɲɔgɔn jamana caman bɛ yen forfait kɔni da ka nɔgɔ olu jamana ninnu na ko fɛn min ye Mali kɔni ka forfait ko da ka gɛlɛn kosɛbɛ min na maa caman kɔni b'a la ka bɔ ka wele bila an ka jamana marabaw ma u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na joona. O de hukumu kɔnɔna na bi avril kalo tile 4 san 2026 DGCC Direction Générale du Commerce et de la Concurrence maaw olu ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko Orange maaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye crédit mun ani bonus mun bɛ kɛ maaw kunna ni a bɛ tigɛ wagati dɔw kɔnɔna na k'u bɛna dansigi kɛ o la u kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa o waleya ninnu bɛ se ka jɔ don n'a nataw olu kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na an bɛ taa Laginɛ Konakiri commandant Abubakar Jakite ni a bɛ wele ko Tumba ka sanga ni ale ka fatuli ye dɔgɔkun tɛmɛnen Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna na kunun avril kalo tile 3 san 2026 a ka janajaw kɔni kɛra Fadugu la Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna na min na maa bayirika caman kɔni bɔra ni ka taa commandant Tumba Jakite bila a dayɔrɔ laban na an b'a fɔ ala ka hinɛ banbaatɔ la.
an bɛ taa senegalikaw olu fɛ yen nɔ ka ta avrili kalo tile 4 san 1960 ka na se bi avrili kalo tile 4 ma san 2026 o bɛ bɛn san 66 bɔɲɔgɔnko ma fɛn min ye senegali jamana ale y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na bi avrili kalo tile 4 san 2026 senegali jamana b'a la k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ɲɛnajɛ olu kɛ min yɛrɛ ɲɛnajɛ kɔnɔmo karila u ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Basiru Jumayi Fayi. An bɛ taa Kɔngokaw olu fɛ yen nɔ maa 43 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u ni na Kɔngo jamana kɔnɔna na kunnafoniya dira u ka finitigilakaw ka kuma lasebaa fɛ avrili kalo tile fɔlɔ san 2026 u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛwale tigilama minnu bɛ Kɔngo jamana kɔnɔ ani kulu marifatigi minnu bɛ ni u bɛ wele ko rebelle olu ye nin waleya jugu in de kɛ ka ɲɛsin Kɔngo jamana ale ma. An ka seko ni dɔnko tigilama mun bɛ ni a bɛ wele ko Mariamba ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko Duguli-Mamu ni dɔnkilidala don ale bɔra k'a jira k'a fɔ ko furu kɔni tɛ a n'a furucɛ cɛ tuguni ni o ye Abusi Sora ye kunnafoniya dila dɔnkilidala yɛrɛ fɛ ni o ye Mariamba ye k'a fɔ ko fɛn min ye furu kɔni tɛ an bɛ wagati min na ko sisan ale n'a furucɛ ni o ye Abusi Sora ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.